Ambe arabadoya la jean kalo kile mugani fla samba fla ni mugani fla malati fla de ma bele jeni fuluno amba fo op bismillah anga donki baru keneka bi la se munu mambolo ka do mo ele ka fo katibugu hyper ifara étudiant kon ya ila ka fo ku kon bena clé duru gerfu do kon buluda gerfin kon ndam ne la jean kalo kile mugan samba fla ni mugani fla u kon gerfin kon ni kunte do re yi étudiant no kon bala ka ila ka fo ku ko haka otala ka sabati asabati togola utala ku ga haka duma adu togola hakin la digila sante meno la surtout 2021 re kon nala hyper katibugu ifara moko kon fana yeni rekati kelen kon fana lancer mine ka ye ka fo ko u kon ka otala ka di adi togola kon ni situation ye autorité kan intéressé mina ko sobe barsolu kun tala ka se ka assez portable o ko fe kira wala bambol ka dama yela ka fo kuri marala kuru koni bagangeno koni dusuma kasilo no kosobe olu fana bala ka yela ka fo ku ga bagon koni bala ka tunu to ko yela koni tala ka doala o konna la population yela koni ka vi koni kera mini o de ka fo ko ara duso koni na semaine konna la madame koni meti plaigne ka yela fo ku aka ni bagan koni shena o de koni gachani banashi ko autorité mo koni ka u sebe do lu koni ku mo kala je di jama joni na barsa olu koni fana balo de buga bagangen konna na yela ka fo ko lu ga bagan koni ubala ka shwe to kote kan teka doala yalma tunu kon to ko fana teka do baga nunna ko yi situation yi mi olu kon fana tara ka se ko supportable ko autorité ka laje ake inyashi o ko fana ma abesa ka tien kon ni la se olu ma chukumna o ko fe ke wala mbambolo ka dama o de ka fo ko duanza marala ataki do kon kela ka nyashi yendo zo kon fana ma duanza duguden do kon meno na be fo ma ko petaka ale kon imbe jate duanza commune fe ni duanza yala kon be mobti kon nala yala ka fo ko ataki do kon kela goa ma o fe min kon meta ka nyashi yendo so kon fana ma barsa yeno manga miseni kon chale no no wakati ni na kosobe o ko fe kibala laban bamolo ko do modi ka fo kibala mun kon sera mo de kon yayi ka fo ko angon mega do samyala o kon nalla bamako ko ni gidoron ko ni te eta to ko sila barsa ni sango ni nana sango ni men ke ka gidoron ko ni sanfela bemne o kon fana ba to accident ko ni be kiri ko na tente ko torete mo ko ni kala jo bisaka nye anga gidoron nunu ma chugumna ku repare nyani samya ko ni ka jugia ni samya na jugia ko akasala ko ni baraka be na buya kosobe jango sira ban kasala ko ni ta fanfela fe barsa ko ni bolo yoro do ko ni temesila yibita do foncer do ko ni kono kasola alima adabo kama o kon fana bina na situation e mi mena ma o kon bela jeli ndus kashi ko gouvernement ka laje u kasira nunu kon glanya ni samnya kon ka jugia ka se niveau do ma bela jeli ka intérêt kon be odila la se munu ko mambolo ka do ma bi o ni ama fo o kan